ni ya kasabani mamani ko nse be nga furuko mani jiru ma do wa ba do ministry dadile o to ade colonel Sadio Kamara ani Asimi Goita ninje flatif ma udabara la ga o kewale de bipma Sebenikala ko Mali armée aka yɛrɛ ma hɔrɔnya fɛn min ye armée ka yɛrɛ ta ye san 62 a seliw kɛra an ka jamana kɔnɔ 20 janvier tɔ bɛɛ lajɛlen jara nka ɲinan 20 janvier kabi Modibo Keita tile fɔ kana bila bila a ɲɔgɔnna ma kɛ Sebenikala ko a ko jumado n'o bɛnna janvier kalo tile 20 ma san 2023 Mali bɛɛ lajɛlen de sɔngɔnna k'o sababuya kɛ jigisigi baara min ni jamana kuntigi y'a kɛ colonel Asimi Goita janvier kalo kileta ani konondo nina meni nga da tariku la avion keleke avion chaman badde ka che ka yeri surasuka iba fo marabatiga Sebenikala ko akoni ya ta kalaje nyina 20 janvier kera seli belebele bay amse ka antisi goshi Mali amse ka waso nanga armée anga jamana kundigi colonel Asimi Goita anaye mamunu ndaka bla surasiko nyefe amse ka antisi goshi na kelengele bela jeli Sebenikala ko ako ka kon juma fɛn min ye alamisa ye sɔgɔmada joona janvier kalo tile 19 san 2023 aéroport international Modibo Keita min bɛ Senu gouvernement ka fara fɛn min ye sɔrasi ɲɛmaaw kan premier ministre Russie ambassadeur colonel Asimi Goita ka taa fara ministre de la défense kan ani fɛn min ye armée de l'air a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen sɔrasi kulu u taara kɛ ka aéroport fa tetew fɛn min kun bɛ i kulo ma jɔ fɛn min ye avion ye ka jɔra na fɛn min ye aéroport ye ka fa tew fo ka tɔ jɔ da la la hawla wala quwwata illa billah Asimi Goita mais i b'a la a y'a dasi in di a cɛ ɲɛ na dɛ y'an ka kuma mɛn o a ye dasi in gɔfɛ a ɲɛna yɛrɛ de nam ja président cɛ ka ɲi da de mais il est très beau mais c'est un beau gars i dasi bila ta c'est un beau gosse fo mɔgɔ bɛ siri ɲɛ ɲɛ min ye ta il est tellement charmant nam Asimi Goita ne profite pas, lis-moi ce journal-là seulement. Ne profite pas, écoute. Nam. Sinon, nos cousines béou. Donc. Asimi Goita, s'il veut prendre une deuxième femme, il y a ma cousine. Atiwari Rebo Amadama. C'est un beau gosse. Nam. Hein? Ngache, Agataza. Il vient se comment o bɛɛ basa bugu ye bɛɛ kɛ mɛ ka fɛrɛ tigɛ o nɔfɛ ye o bila mɛ Asimi Goita ye basɛ babile bɛna taa ni woro ye i b'i da don kuma na yan y'a dɔn surasiw musow u bɛ suru u n'u ka ko bɛɛ surasiw muso bɛ se a cɛ la koyi aya u bɛ suru musow ɲɛ muso in bɛna o mɔgɔw kɔnɔ suruki kama se i ka ko banna ayiwa bon ma gériti kana na kati sara tigɛ ayiwa gériti naam Sebenikala ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée cɛŋana minnu bɛ yen avion kɔni k'a ko nɛgɛ ta ka d'u ma Asimi Goita a y'o kɛ i kulo ma jɔ Rusiw ka avion dakabana min bɛ yen u ko min ma avion de chasse MiG u ko de ma Sukhoi 25 Sukhoi 25 ale de avion belebeleba ye min dugumana falen don mugu ani kisɛ la u ko min ma missile sol air missile air air o de b'ale la o b'an fɛ yan o bɛ yan an bɛ dɔ f'a y'a ɲina nam a ko caman nana o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen avion dɔ wɛrɛ bɛ yen min senna ka teli ka fɛn ye Gao wala k'a ye Tombouctou k'i pan ka bɔ Bamako vitesse ka taa kunbɛn ka intercepter ka neutraliser ka jigin k'o de ma Albatros la hawla wala quwwata Albatros non ngo ni Amérique ni France Russie jamana tɛ o ti maa bolo i m'a ye dɛ est-ce que an t'an kɛ Faransi ka ala ka ni ci o to ye i tɔ sa ayi o nam ala ka ni ci ayiwa nam o to ye Rafale bɛ Faransi bolo F-16 bɛ nam avion dɔ bɛ Faransi bolo b'a fɔ ma Mirage o ma ɲi dɛ wa Albatros bɛ se nin bɛɛ la Albatros e t'anw dɔn Albatros nam o ka farin Sebenikala ko a ko Albatros a ko n'i y'o ta k'o lajɛ o ye avion ye min n'a ma bon nka a tiɲɛnikɛ nɔ i tɛ se ka ala deli k'a fɔ ko i k'a y'i ɲɛna Sebenikala ko ale de ka teli a taatɔ bi tasuma fɔɔnɔ a natɔ bi tasuma fɔɔnɔ Sebenikala ko a ko fɛn min ye avion dɔ wɛrɛ bɛ yen u ko min ma hélicoptère de manœuvre Mi-8 Sebenikala ko o Mi-8 n'i y'o ta k'o lajɛ kɛlɛkɛcɛ camanba de bi don o kɔnɔ marifa dabuluja de yɛlɛnnen
b'o sanfɛ ko min ma tireur d'élite a bɛ se k'i to i bɛ to sanfɛ ka fɛn tirer kilo 100 ni 50. Inna lillahi la karajuna. He boy sniper u b'a fɔ min ma ko sniper o de bɛ yɛlɛ ale sanfɛ. Minnu bɛ a cɛ 100 joli u bɛ maa kelen dɔrɔn zuma a caman yɛlɛ dɔrɔn ko ta ka bɔ a k'a da la. Sabanikɛla ko a ko o dɔrɔn tɛ fɛn min ye doni ye kisɛ karitɔ kisɛ kɛsu a bɛ kɛ k'a fa dewu balo bɛ don a kɔnɔ ani kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka don a kɔnɔ k'i pan yɔrɔ ni yɔrɔ ka t'i cu ka tila k'i pan tuguni ka t'i cu sɛbɛnnikɛla ko ni avion suguya 3 ninnu de tile dira Asimi Goyita fɛ min dira a ka ca den 20 ni kɔ ye Asimi Goyita ye min tile di a tile di to fɛn min ye jamana kɔnɔ armée ka ɲɛmaaba min bɛ n'o ye chef d'état major général ye o kun bɛ nka chef d'état major min ni tile taara ka d'o ma kɛrɛnkɛrɛnyana o ye min bɛ sanokulunkow kunna u k'o de ma chef d'état major armée de l'air général de brigade Alu Buwajara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale ko a nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ sabula ni min dira ale ma depuis Mali kɛra Mali ye nin ma di chef d'état major ma armée de l'air tɔgɔ la n'ale tɛ bɛɛ ni tile Alu Buwajara l'enfant de Donegebugu Bɛlɛdugu Kolokani près de Basabugu Alu Buwajara général de brigade. Bon, si tu ne veux pas, je vais l'enlever. Enlever qui? Général? Buwajara. Ni ye Basabugu. Koko Famama deli ka bɔ anw fɛ Bɛlɛdugu. Général de brigade Alu Buwajara. Il est de Donegebugu. Il est du Bɛlɛdugu. Mais sûrement, c'est le seul et tu as raison. C'est le seul. Tu as raison. C'est le seul. C'est le wa i ɲɛ b'a la a bɛ drone boli a bɛ MI boli a bɛ Sukhoi boli a bɛ Albatros boli hali avion de ligne Air France ninnu a b'a boli. C'est un aviateur. Ah oui, d'accord. Bɛlɛdugaden a falen tora tewu Alu Buwajara. Ah non. Ça elle était Bɛlɛdugu to doublé. Sinon il serait pas aussi intelligent. Nam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Irisiw ka ambassadeur n'o ye Igor Goromiko ka taa fara fɛn min ye armée cɛŋanaw nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan premier ministre tun bɛ yen n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Choguel kun nisɔn ka di kosɛbɛ sabula a yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ fɛn minnu kama ani fɛn minnu laɲinina gouvernement fɛ u bɛ ka sabati a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye ɲinan 20 janvier a diyara a ko dugu jɛlen n'o bɛnna juma ma fɛn min ye sɔrɔdasiw ka défilé bannen CFA wari miliyari 6 o chèque Asimi Goyita y'o ta ka di sɔrɔdasi musow ma minnu jɛ tora kɛlɛyɔrɔ la ani minnu bɛ yen n'olu jɔgina k'u sigi u sen tigɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko miliyari 6 ani miliyɔn 500 a y'o de da tabali kan. C'est comme ça. A bɛ kɛ ten. Kungotɔ tɛ kɛlɛkɛ o. Non a bɛ kɛ tan de. Sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Mali armée nisɔn ka di kosɛbɛ sabula u y'u bolo maanabɔ fɛn o fɛn nɔfɛ n'u k'u bɛ nin fɛ sufɛ ni dugu jɛra Asimi Goyita ani colonel Sadio Kamara u b'o d'u ma a ko fɛn min ye kɛlɛ ye sa fɛn min ye wulikajɔ o de bɛna daminɛ min kɛra n'an y'o se sɔrɔ sɔrɔdasiw ko an ka n'o jate a ko kɛlɛ kura min bɛna wuli u fɛ k'an k'o de jate don o don sa Bamanji kɔni bokɛnɛ ni jolikɛnɛ ni sɛmɛkɛnɛ u b'o de sarada. Nam. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Daba Tunkara ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la min tɛ sɛsi bɔ ye o ye tiɲɛ bala cogo bɛ di Jɔnsi Sedu i mana soli ka k'u ye ka lamɛn kɔɲɔso da la i k'a dɔn kɔɲɔmuso kɛra denbaw sago ye o ye tiɲɛ Jɔnsi Sedu i k'a dɔn n bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant kana bila maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko Ablaye Jara Ablaye ko a k'i k'a dɔn colonel Asimi Goyita a yɛrɛ min de ka kɛ cɛ gwɛlɛn ye sabula a bi kuma i k'a dɔn a ka kuma dati tun i k'a dɔn n'i y'o ye cɛbakɔrɔ la bɛɛ a bɛra ka kuma min fɔ wulibali don i k'a dɔn kelen t'a jɛ a b'a sɔn sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye san 60 ani san 2 min ye armée ye i k'a dɔn o ka kɛnɛ kan min ye colonel Asimi Goyita ye i k'a dɔn dankɔrɔba sɛbɛkɔrɔ kuma na sabula a y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi maa minnu ni maa minnu k'u n'an bɛ k'u n'an dɛmɛ olu boli baara la a kun kɛra maa caman ɲɛna Maliko banna an na dafiri force Barkhane min ye ayiwa Tasqua force européenne Takuba force européenne ka taa se n k'i ɲininka G5 Sahel nin bɛɛ lajɛlen kun ye marifatigiw ye minnu k'u n'an bɛ fara an kan k'u n'an dɛmɛ Jɔnni Sodi k'a dɔn Mali ye Ala minɛ jɔn tɛ malo nin bɛɛ lajɛlen de taara k'an don an kelen na kabini o don a bɛ mɔɔw ɲɛna Maliko banna an
to filala yali sodi ka do ni kuma ke koti do ako kabino kera sɔrɔso kulu ye dusuta ka wuli ka jɔ boloda ka fa bele jele minɛ fota an bi doni minɛ ko bi yali sodi ka do sira ani jɔrɔ be fangwɛrɛ de fɛ mali sɔrɔlasiw tɛ o kɛra ka daminɛ nga jateminɛw ani hakili jagabɔw fa ma fara ingi ɲininga a wa sɔrɔso kulu jɛrɛjɛ kulu bele jele kan a ko ni kota k'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga banguma kana bila bila sɛbɛnnikɛla ko a ko mali sɔrɔlasiw u ye ɲɛta min kɛ anu ye se min sɔrɔ yali sodi ka do ɲɛdimi wura do kodimi wura tɛ a ko wuli ka jɔ bolo dara fantan naani bɛɛ lajɛlen la a ko jigi dara jamanadenw kan olu sɔnna jamanadenw sɔnna a bɔ mali sɔrɔlasiw k'u dɛmɛ u de la kɛlɛbolo kura min n'o fana wulilen don n'o ye tile kura ye tile kura i k'a dɔn fana bɛna sago n'a dungɔ kɛ i k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛw na mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ti kɛ ka da ko ni ko ma kɛ a ko tile kura yali sodi k'a dɔn a ko faamaw kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o de la min ye sɔrɔsiw ka so ye min o tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔsi minnu tora a i k'a dɔn jahadin na olu sɔmɔw kɔsumani a ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale min bɛ anw bolo an kan k'an jija o de la tile san kalo 12 n'o y'i bɔ a la yali sodi k'a dɔn minɛnkura minnu sɔrɔla an fɛ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen y'a damata maana de ye waati dɔ sera sa malidenw kan k'a fɔ ko tabarikala a ko wulikajɔ bolo dalen d'u fɛ yali sodi mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la lakana ka sabati vote minnu natɔ filɛ a ka kɛ jelen ɲana jɔnni sodu maa si den kelen ka natɔ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka taa vote sabula i k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen bɛ lakana ayi vote tɛ munna Asimi bi tɛmɛ n'a ye fɔ sanda a ti tɛmɛ n'a ye ayi aw dajanw de bɛna fɔ tuguni k'a y'a kɛ tan a k'a bila a tɛ taa a kɛ cogo min a k'a kɛ ten non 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 je l'encourage pas hein wari min bi don vote la u ko dɔw kɛlɛ kɛ avion na non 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 ne b'a fɛ ka tɛmɛ e kan o parce que vous êtes des aw ye homme politique ye anw ye kun kelenw de ye aw bi cɛ nɛgɛ tan de n'a i ka kɛ kungo ye n'a y'a osé n'a y'a osé an b'a fɔ haute trahison merci vous êtes des hommes politiques aw bi cɛ nɛgɛ tan de a bɛ nkalon a k'a bila n'i b'a fɛ ka bagitɔ nɛgɛ i b'a fɔ k'a paala ka ja hali bi sanfila ka d'a ma a ka kɛnɛ fura sanfila jumɛn y'a sanfila ma di yan n k'an b'o de la a ye fila fara a kan fila wɛrɛ a ka jamana fura k'a jɛ a ka fanga bila a maa min ka d'a ye a k'o ta n'o nana i y'a faamuya n'o nana o bi san 5 kɛ an bɛ taa ale nɔfɛ k'a wele ka na o tuma a bi san 20 kɛ à condition financement public des partis politiques ka wɔrɔ a y'o di fɔlɔ on va réfléchir jɔrɔ wɛrɛ b'anw na min ye parti politique ye kabini a dabɔra kuma na mɔgɔw lafiyara n'o bɔra yen an bɔra nkalon ni namara kɔnɔ n'o bɔra yen maa o maa bɛ yen ni parti b'i bolo jɔyɔrɔ dɔ ka d'i ma i ka bila poste dɔ la a banna koyi n'o kɛra an sɔnna révision constitutionnelle ma an sɔnna maire kalafili ma an sɔnna président kalafili ma n'a y'a diya a ka san 5 kɛ a bɛ k'a kɔ yan a ti d'a ma an tɛ ɲinan tɛ kalafili ye de a ma fɔ 2024 yan ayi kalafili an b'a bila 2026 a fɔra k'a tɔ ye san 1 dɔɔnin a bi taa 2026 ayi an ti sɔn d'accord boulevard ma datugu koyi an bi ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la yan sisan mais marchez jusqu'à Kidal comme vous voulez an ye cɛ o cɛ tɛgɛ ta boulevard in na tasuma bi i n'a dɔn k'a fɔ ko ala ta ye tiɲɛ ye i bolo don on est en démocratie ayiwa bɛɛ b'i ta fɔ i bolo don tabatugara ne min tɛgɛ min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ye mun fɔ ko nin ye kabako belebeleba ye min kɛra Bamako kununko i tɛ se ka da la fɛn min ye Bamako kan 1 kɔnɔna na fɛn min ye maafala kule bandibaw criminel kwale cɛ 3 olu filɛ ka bɔ kasobo yɛrɛ da fɛ ni ka taa n'u sen 2 ye kan 1 na o bɛ kɛ cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di o de kɛra dɛ c'est fait nam sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko kunnafoni yɛrɛ de cɛr'u na sabula fɛn min ye lakanabaaw ye n'i y'a mɛn message radio o de ye ka ci bila lakanabaa bɛɛ ma Bamako a fanda 4 bɛɛ Mali kɔrɔ n'a tilebi Bani ni Baba ni maa o maa ye ni maa ninnu ye u bolila ka bɔ kan 1 na kasobonba la kasobo la a ye tɛgɛ da u kan a ka na n'u ye joona wa finitigiw de don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bakɔ Jikɔrɔni polisiso min bɛ n'o ye 15e arrondissement kɔrɔ ye olu commissaire o de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o
ye a commissaire ye a n'a ka cɛdenw ka t'u tɛgɛ da ni maa ninnu ka ŋami maa minnu ni maafala kulew don sɛbɛnnikɛla ko u minɛlen i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ finitigiw don a man ka polisiw k'u mara o yɔrɔnin bɛɛ u taara ka t'u di kiiri tigilamaw ma kiiri tigilamaw ye mandat da u kan k'a f'u ka taa kaso la n'u bi taa kaso la finitigi ka kaso de bɛ u tɛ taa Bamakɔ kura sabula kasobon dɔ de dilannen bɛ kan kɔnɔ min n'a bɛ gendarmew ka bolo kan finitigi min n'i minɛna kojugu la janni i ka kiiri cɛ i bi taa lamara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu minɛna a ko prison min bɛ u ko min ma hautement sécurisé prison min don ale de lakaralen bɛ fɔ ka taa to ten ni maa fila ye n'o ye sɔrɔdasi ye a ko fɔlɔ o tɔgɔ de ye Purumube Mungoro dɔ in o ye Kuse Duba Mungoro ye o tuma fɛn min ye tɛgɛ dar'olu olu kan ka taa n'olu ye kan na sɛbɛnnikɛla ko a ko maa wɛrɛ bɛ min minɛ n'u nɔfɛ ng'olu taara bila kasobon wɛrɛ la sabula olu tɛ sɔrɔdasi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko fɛn min ye dugu bi jɛ waati min na maa minnu bɛ n'olu sigilen bɛ u ka kasobo da la olu kɔni nana k'u bɛna sɔgɔma daraka d'u ma ka da kɔngɔ ka dɛsɛ maa ma kuma ka da kɔngɔ maa ma kuma o tuma tile bɛɛ min bolo nana tile kɛ da la korokara ka dayɛlɛ ani a ka wo ye kogo la a si ma kɔrɔ si ye ja bɔra ɲɛgɛn wo fɛ u taara la hawla wala quwwata illa billah u ye wo de bɔ kogo la sɛbɛnnikɛla ko a ko cuillère min bi d'u ma ani fɛn min ye u bololafɛnw ye bolola nɛgɛ u y'o de kɛ ka si ka kogo garate ka si ma garate fo ka wo bɔ a la o ye siɲɛni da ye bandiw tɛ yan u bɔra nin ye o mun kogo ye tan siman kogo kɛ non il y a des défaillances encore. Il y a des défaillances. Nam. U ko ne ma ko prison hautement sécurisée. E ka kogo siɲɛ ka bɔ. A ko ye kogo siɲɛ dɛ. Bon i b'a sɔrɔ nin ma kɛ tile kelen dɛ. Tiɲɛ don wa nkalon don wa. On ne sait pas. Nin ma kɛ tile kelen. Mais c'est ce qui a été dit. I bɛ se ka kogo siɲɛ. U ye wo de bɔ kogo la ka bɔ. Pendant un bout de temps. I b'a sɔrɔ don o don u bɛ dɔ siɲɛ. Awɔ. Don o don u bɛ dɔ siɲɛ. Nam. sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye gendarme o yɔrɔnin bɛɛ u ye file fiyɛ file fiyɛlen u kɔni nana ka na fa bɛɛ lajɛlen de minɛ ka mɔmɔli kɛ o y'a sɔrɔ maa minnu bɔra su dugukila sɔgɔmada b'olu sɔrɔ yan sɛbɛnnikɛla ko k'u ɲini k'u bɔmɔ ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla k'u tɛgɛ ma da u kan gendarme kɔni u labanna sa fɛn min ye kunnafoni ye k'a cɛru kanabaa tɔw ma ni jɛ fila ni polisiw ni finitigiw don o tuma ni maa o maa y'u ye i k'u minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lakanabaa fɛn fɛn m'u ye i kana n'u ye Bamako sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye komini sabanan o tribunali o de kɛlen bɛ ka mandat de dépôt da u kan yanni u kirili cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa caman ye gendarmew kɔni jalaki sabula u kun dira gendarmew de ma u porokotora gendarmew bolo n'u ma ye ɲangini min bɛ ɲɛmayaso fɛ o kan ka da maa minnu ka nin ko in na o laban bɛ da u kan sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye gendarmerie la kan 1 kɔnɔ maa dɔw bɛ minnu ka boli sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la san 2015 fɛn min ye prisonnier n'o ye kasoladen maa 9 ye olu y'u porokotora kan 1 in na gendarmew la halisa olu bita sɛbɛnnikɛla ko o maa 9 min dara maa 4 kun b'a la minnu n'olu ye kojugukɛlabaw ye i b'a fɔ ni zeni daw bɛ cogo min na olu ye kɔsɔkɔsɔ digi a ko cɛ 2 min bolilen filɛ olu de kun dara faya kɔnɔna na ka taa ba maa dɔ ma tiɲɛfala kilo 30 o b'o ni Bamako cɛ ni ko ni kɛnɛ karaba forêt kɔnɔna na k'a bolola nafolo bɛɛ lajɛlen daraki ka taa n'a ye janvier kalo tile 13 i kɔrɔ fɛn min ye commissaire ye n'o ye Jikɔrɔni Para commissaire ye Kuse Mbayi Muse Mbayi ale de ye tɛgɛ da o kan ka t'u di kan 1 ma wa porokotolen filɛ nin ye kan 1 na o tuma ɲinini de dabɔlen bɛ tɛgɛ bɛ se ka da nin kojugu kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la. Jean Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka